gonga. Eh, hey, ay. Eh, Azul. Eh, Azul. Fraga, Azul naya. Allah. Sama ko beri. Ika kana kwani. Kor basi ten. Marhaba. Anzun. Anzun wallahi. Malangolo de. Fraga mura. Me anzun kalaje. Ni sanjoli dongo do ni man dora ni ba fo ikadini. Nga itine jatemil. Bi jatemil sa. Ay alaje ali ni mago be fena. Ibi tuka fo ne be fen be dim. Ibi nan fen be nono dim. Me war dim. Me mayonnaise dim. Ali sukuro ne ba dim. Anzun ni ma jatemil kanela jadon. Amayinde. Ay Fraga kumi. Ne yira kinti transfer law. Ikunti transfer. Awake. Kumi ni yen tato yi nkura muso ye wire dike. Awo. Ko kata ka yurora. Ni yen tato yi. Fraga ni araso nama. On segito 18h. Bi so ka yurora. Isegi tola 18h ibina ne sora. Ni araso nama. Allah kuma ninge. Bi 18h ibina. Ni araso. Ya fo. Ni yen tato yira de nkura muso ye wire dike dura mbora. Ni yen tato yira de. Ni bi segi Fraga. Ni mi fi yana dura no. Bi ta wala. Ayo basi ibe sora ya no. Allah. Azuna ni dabila sa. La ilaha illallah. E ka tato la laje. Ni deni ni kadene da. La. Ni ama fo bi 18h wa. No amana na ne fe ndro. Me soko sanga tabila ay nono. Na dro. Ame soko ta, ame nono mi, ame manana kapo abada. Allah. Wallahi. Mata karamo ko fe. Kata kan kile plan na. Ne ka marché ni be ka suma. Mata karamo ko fe. Mo jete mine. Wala a fo be nyana fo ko. Wallahi. Azun ni kadine toro. Azun kadine. Salam alaikum. Karamoko. Wa alaikum salam. Kana goni. Kullu. Kurbasite. Jamadu. Torosi. Kurbasite. Tafadala. Marhabu sel. Barakallah. An fama de. Karamoko kara fama de. O kuma ay kun dara misu fla. Ay wallahi me no mata. Ibiya. Meta. Me amma. Alhamdulillah. Karamoko. Binnana. Kadaka odo ani bara mun ke ne benga samba ka kola. Wallahi. Benya no bora. Alhamdulillah. Ni afinga biya bo. Benya no bora kosebe wa problem foi makala. Oh, ni afi e kumbe ka siga ne koima. Woni fi ya. Karfata ay nu. Gonga wallahi. Ni jamana ka dami ni jamana klibi. Ka tabla corona. Ni be kulungulu doni ni. Skei wa iya fo chugamina. Abekera tinto. Wa ota bede. Ne nana fe tuguni yanno odo ay hakili bala ne ko bo musoni be no ne ba fe me aka abika kuma fe nun keleat bi ne tara ne na nyoko o fe ne nyana bora wallahi bi goni wallahi ay ne yedra ay yele damine Pullo ya ne tigawla. ne nyebala wallahi Ni bayni soro doni ni di sifa. ha Ka damini jamana baba ka tabla banina gonga ni tagama wa ka seneke hey ka transport ni ka tagama ka doni gonga wallahi ni ya soro karmo baw do bi jamana ni kono doni mi bugulu fu ko ta ti makuni skei no karamo e konta bi mako ni wallahi min tara soro bele baw do bi karfata aynu budu bulu wo de flandi bulu ne be ka barake lu karamo wallahi almiya wado karafat ayni min debe bulu wallahi karamo ma fiye ngo ni ko ni bi nyana bo tligwaina kay wula soro gonga o makke folo o tike fa i ko ni fen fone a bette men normal mais bi ne Masha mana no kama bi ne nana efe kada ka sisan ni ka marché ni be kasu marché ni be kasuma yere sani yere tegake su ka sama asugo ni ma ka suma de wallahi mo ko yere tana sani la sisan ambo nyani karamo wallahi i ka ko ni be ko ni kan wallahi karamo bi saka ko la yere i hami fonna ka fonna apeleni skate
sawa ka baara la de amin ya amin amin lah Skate. Alhamdulillah. Pulu. Nam. A famille. Bi. E boto aw barakana. U yi tigɛ n'a tulolenba de tobi ka gwan kɛnɛ k'a la k'a sigi kɔrɔ k'i k'a dun k'i président don k'i bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen ka na o ma kɛ wa. Skate wallahi a kɛra ten yɛrɛ u y'a sigi dɔrɔn o y'a sɔrɔ de kɔni président don ne nana ka to yen nɔ ka karamɔgɔ. Ala de b'anw ta yira an na. Gɔn ka jaaji. E natɔ yan i ni muso jɛmanba dɔ binna sira la. Awɔ. I nisɔn kun ka di. Ok. A ko i ma k'a bɛ taa kɔrɔmuso filɛ ka na. O ma kɛ wa. O kɛra jaaji ne ye muso min ka kuma nin f'i o don o yɛrɛ de don wallahi karamɔgɔ. Pulu nka ne ɲɛ bɛ min na yan. Minnu y'a faamuya o b'a fɔ dusukasi mais minnu y'a faamuya. Ala ka hɛrɛ ba don. Min yɛrɛ bi hɛrɛ kɔni don ne ta ni hɛrɛ don. Hɛrɛ don. Skate Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. N'i y'a mɛn ko sugu ka suma sanni tɛ yen. Fulakɛ i ka miniji de b'a la ka dɔgɔya Ala ka dugumakolo kɔ kan. Ne ka mun miniji. I ka miniji bɛ ka dɔgɔya Ala ka dugumakolo sanfɛ. Karamɔgɔ o kɔni tɛ se ka kɛ o. Tɛ se ka kɛ dɛ. Ka d'a kan ne ka so kɔnɔ ji bɛ yen nɔ frigo kɔnɔ a falen don ji la tam. Wa fiɲɛ o kɔni ji tɛ ban yɛrɛ. Ne yɛrɛ ka bitigi kɔnɔ ne bɛ ji feere mɔgɔw ma tan duuru dun. Karamɔgɔ e b'a fɔ ko ne ka miniji Ala cɛ ka ɲa. Ala jɛ dɛ a se ka ɲa ne ma foyi faamu. Fulakɛ ni ko i ka miniji bɛ ka dɔgɔya i ka lajɛli de b'a la ka surunya i ka waati b'a la ka surunya Ala fɛ. Ayi karamɔgɔ ne ma foyi faamu wallahi. Ni ma nin fɔ bamanankan jɛlen na an tɛ ninnu faamu. Y'a dɔn i y'a mɛn nka i m'a faamuya. Ma faamu wallahi. Fulakɛ i ka saya waati de b'a la ka surunya. Karamɔgɔ. La ilaha illallah subhanallah Allahumma salli ala ne ka saya karamɔgɔ wallahi karamɔgɔ tɛ se ka kɛ sa karamɔgɔ ne bɛ se ka sa cogo di ne ka sa sisan. Fulakɛ bɛɛ bi sa hali ne karamɔgɔ min sigilen filɛ bi sa. La ilaha karamɔgɔ o ye tiɲɛ nka ne ka sa sisan ne man ka sa sisan koyi. Cogo di Ala t'a to ka nu ni y'o de f'i ye wa Ala kelen tɔgɔ dagabanaw de bɛ anw bolo yan min b'a to an bɛ yeli kɛ donc ni Ala ye waati min fɔ n'o waati sera a bɛ kɛ dɛ. Karamɔgɔ ne ta kɔni tɛ se ka kɛ sisan wallahi Ala jɛ a bɛna kɛ waati jumɛn a bɛna kɛ waati jumɛn kɔnɔna na. Fulakɛ k'a daminɛ bi lasara selilen kɔfɛ n'o b'a fɔ ko 16h30 ka n'a bila 17h la fulakɛ o b'a sɔrɔ i ye diɲɛ to. Karamɔgɔ wallahi o tɛ se ka kɛ yanni 18h ne bɛ sa. Karamɔgɔ billahi a tɛ se ka kɛ la ilaha illallah Allahumma salli ala yanni 18h ne ko karamɔgɔ solution t'a la i ka décaler dɔɔni ka na ɲɛfɛ fo 18h ka tɛmɛ ka d'a kan 18h rendez-vous bɛ ne ni Anzunu cɛ karamɔgɔ Ala jɛ bani. Fulakɛ ne ye solution min y'a la saraka di kelen min b'a la. Saraka b'a la kɔni. Saraka b'a la nka saraka ye limaniya dɔrɔn de. La ilaha illallah. Limaniya dɔrɔn de ka saraka ye fulakɛ. Ala a fɔ ne bɛna sa ka sɔrɔ ne ni Anzunu ma ɲɔgɔn ye wa. La ilaha karamɔgɔ e ko limaniya. Fulakɛ aw de bɛ siran ɲɛ sinon anw karamɔgɔw tɛ siran o parce que don min fɔra don bɛ se o i t'a don de sera. Ayi karamɔgɔ siran tɛ ne b'a fɛ ne ni Anzunu ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ après n bɛ sa n'o bɛ se ka kɛ kɔni ni sɔnna ma wallahi. Ala tɛ foyi fɔ k'a bɔ a ma. E ma dɔnkilidalaw b'a fɔ ko Ala b'a yɛrɛ sagoya la n'a ye min fɔ a b'a kɛ ten de a filɛ min. Karamɔgɔ i ko ten tɔ baasi tɛ ne bɛ Ala minɛ n bɛ limaniya ne ko ne bɛ sa n bɛ sa a ka ɲi wa ne taara n bɛ sira ɲini. Fulakɛ i ɲuman don so. Aw k'an bɛn. K'an bɛn an tɛ bɛn dɛ fulakɛ i tatɔ don lahara ko k'an bɛn an tɛ bɛn i ɲuman don i ka so ne b'o de fɔ sabula ne tatɔ tɛ sisan.
karoga eri mun fo ato minute fi afo ne bina sa kasoro ne anzunu mun nyoga yiwa ala kanono kede karamo du mana fen fo abeke karamo mana fen fo abeke interview sonné to lay Allah ni ko ne sale ne sale ne wallahi ne ko ni sara Frage, mau ibe suna bara. Frage, aku kira suna kayu. Frage, heji, akira kumi mau ibe. Ndi afa. Kami ara ya jiada, mma dedi ka karabanci ka teme fra kan fra. Mba do ibe karabanci ara te suna kora. Nera ya fiye ko 18 tare ko mena. 18 tare serambi na ibe yira ke karabanci ya ki be suna kora. Awa suna ko. Nera ko kombi nan nana ne kwani ye dai du ne ya ti me e kwani ka karabanci ya iti se ka dai du ti me suna ko ne tara ka su aw ma don saya ye mone na farko ne kan muso mun yin abe san flabu o de nana jone kuna ka kla ka taso ne ma se ka foike c'était souye koy